afedo ka anga muso utado de wa utala de wa utanyero de wa o makala de wa ndado nango fe fiide horo muso kan aminge je dugu je o dugu je c'est à dire donc ngande anga muso numu ne ka meslam ya horonya o muso de bi sigi ki miri dongo do kle kono ani shukono mungadi ne ka che ninga nga dokoro biba je dugu je o dugu je Allahu akbar no makay ti wole fiyo ko la ga musulma sagare on do ba jati mine de am saka ched zuka shi bi chogodi am senyo moni mu yebi o fere jugu ched ko ya kama fiya o fere jugu doy ko mi saka mu yebi ka chenni lafiya Allahu akbar ngam mi mani era ebe e taketa de o mi mani imuso de bokila sigatalla e binyo fi muso mi fangu anga kungo sorode ngo ni abgo ko vagi yosro ni man vandi gairo ni man fa net gairo e teche ni man fa net gairo wala isho ni man fa net gairo aben ne fo pour aba det no saka fa na aben vo pour ka jokidi Allahu akbar no gara ko ngoy ajatu ne ni muso kono ma bogo dongo do ala kikishi aba bia kono ka Allahu akbar oke nyongwe ne kono juga pour de ni ale amekasa ikata wula subhanallah ikata kasula ko de muso rebe fe puma be ka chesa dala ko muso jugu kasula kasula kito kasula ko ala fuki muso kono mako mo fala de obo wala ina iyo kunutro boni de fana sara o kadai wa mekele vayna na ma varta nga muso nunu man de nunu be fa ku babe ka de nunu be ta fana che ku be halaki muso anga are kan ngingere se de tayina tanga ngaminge ka muso bla no de wulu ame de dogo muso la muso ni de tinyo ye blefiu ka ta mara fo fa pour ga kana chen ka halaki Allahu akbar muso de be de danga je dugu je dugu je wallahi etige fanyi de ni sa chukuro de sikatala beni fo atige fanyi itaba ko tige fanyi wallahi ikom na fa melege do du nga bare amina foli sikatala ni pmo minu no bena no minena ko hale kasa no fatela hale kasa o de be kan ando fa billahi nini bika kana on ndum fa ko wallahi anya idda o de bika ngandum fa ya billahi hale kasa na fa mage wolulla hale kasa wallahi eke to e ba de toroti fu e ba to be sare na fa fuetela ni sa chukuro e go dalaw e taka mo wade wallahi nga muso be me fo wani mama da muso jugudo wa bebe ni fo fana o ko me ka be juguma wallahi e de ba nyedo muso mi ma dezoro Allah o biso ngane fo abada tenefo Allah muso jugu ba fo de mo ko si jugu de o chama ambo chama mere wallahi chama ni Allah Allah muso jugu bi tege bada de kola ka taga fia kola kasiri aduma ngata sangare ani baracha me debi corriger nga deti bugo ni nyungu yayi nga muso tife ma waraka de bugo nga be nyungu yayi parce que cheba nyini ka degla to mani muso shiye muso jugu ko ni nga muso jugu yara bi de bugo ke du ka chidi wallahi ala ka de bugo be du ka chiko de parce que cheyna ma shite de ka chika fe ba muso jugu be ka bara de nga shi Ola donba doko ko ni chebora ni muso bora snogola so ma da fe awa ka soro chebe snogola bongono ko ni de kachira ko wa chekunu ko muso ti siratu tike faga nyinga Allahu akbar sare de ko ni kununa ni chebe snogola de taga bo akrafe o kan na kunu ka kunu sabu ko barakala do duba ale kola abika reposer na wula abina dubalo de nyimi o ma kanaka snogo cheka tonyo Sore! Me kito snogola obita tasa kolo nunu vli nyongono babulo se nunu ni inoxi kika snogo chen marama mino ni batra mino ane mwe
mɔgɔ ɲuman yɛrɛ mana wuli dugukila fɛ mɔgɔ ɲuman I bɛ ɲɔgɔn de mɔgɔ yɛrɛ ɲuman ayiwa cɛ o cɛ taa o taa ɲɛgɛn la mɔgɔw bɛ bɔ a kalama janimɛ den y'a cɛ ye wa mɔgɔ sufɛ I kunu o kunu fɔ bɛɛ ka kunu I tɛ sariya de ko n'i kununa dɛ ko se bɛ kɔgɔ min bɔ n'o ma tile la ko kana to mankan ka bɔ ko karamɔgɔ tɛ hali ni seli don Ala ko an ka seli nka dugu fɛ Ala ko an ka seli Ala y'o fɔ mɔgɔya o ye yɛrɛ kelen kungo de ye hali ni bara ɲini seli don o ye kelen kungo Ala m'o f'i ye farida de fɔra Ala fɛ mais Ala kira tun bɛ min kɛ n'i ko b'o kɛ ɔ kuma kira ko wuli dugu fɛ tɛrɛrɛ mais ni ne bɛ wuli don min ka seli fo bɛɛ k'a dɔn ko karamɔgɔ sera seli la bi bisimilahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin I janimɛ den foyi t'i ni saya cɛ janimɛ tɛ saya fura foyi t'i ni janimɛ cɛ ni saya mɛlɛkɛ tɛ ko ni kunna I ɲɔgɔn de dugukila fɛ mais anw bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ la nin bɛɛ kun ye ɲɔgɔn tɔɲɔ kana kɛ Mamadu tun bɛ wuli dugukila fɛ hali subanseli min bɛ kɛ sunkalo la Ala kira y'i dɛn de sallallahu alaihi wasallam ka mɔgɔw to sunɔgɔ la k'a dɛn ka taa misiri la pewu ka taa nin kɛ ka mɔgɔw bɛɛ to sunɔgɔ la so pour seli mankan bɛna bɔ a fɛ a bɛ fɛ ka taa mankan bɔ yɔrɔ la mankan tɛ taa yɔrɔ min na a taara kɛ ye a ma mɔgɔ si wele kira tɛ janfa kɛ o nka a ma mɔgɔ wele